Ambalima bamananga meno maliko no ani maliko kanga foni ni walima no beka taw bela jele mafu yan fo sigoro la ka fonya no bisimila ko bi bamananga kuna foni so lon kana ka mimi na wala li chama ke awi maliki bareo ani jien famere ki bareo la Jekulu mi mewile ko mouvement pour l'union des Maliens amanyema ba Cheikh Aruna Sangare aye demeta ka nyeshi Jekulu do ma Kadijatul Kubra Jekulu ani sogoni ko misiri o wajulu kelo ma ni maluboro chamondili ani sefa wari million tan dili uma ya mola donia ka fo akane sigira senga ka betaratari ma sogoni ko misiri ko nana dine nyemo chama o kumbe kenenka anga mo munu kumbe no Amadou Diallo ani Samba Traoré anga jangu basoro lonaje ton jegulu mbe wele ko mouvement pour l'union des Maliens nanye moya be Cheikh Aruna Sangare bolo aye ngania irake demeula kerenkereni yala marobolo kemefla ani sefa wali million duru o kera deme ka nyeshi association Kadijatul Kuburama no nyemoya be ajama turu bolo sefa wali million duru were o fana dira moruma kerenkereni yala no ye wajuluke lawye sogongo misiri la sigida worona MUM gani wale mo ga nisoja ira ala Biwula daina an nison dialen do Kadijatul Kubra kalamblo ma bela jele community silame be kontane do haka jamali silame bela jele nison dialen do kadaka ndiye silame kelen deme abina fo ye silame bela jele deme bela jele bado bi mali kono gelea be tugumna baloko gelea be tugumina mogo ka hakili nyuma soro kana malo boro keme fladi ka million duru daka ko ka di alislame musouma na kila kuma fosite anda folini do donge kanyeshi Cheikh Aruna Sangare ma me ante bolini ni donye kadaka nana di musobai mi mani oye madame Berthe Matureye akumbe ni bara inaka koro dode nana fara aka wani yai Aruna fana nana ama shwazi akunfe mogo mimbe dili ke kakoro ni doda makadi asoro baga ba asoro me mi madeli huna ni ya da makaka di chamambe bla soju lade donc Aruna ki daka sunogo silame ku daka sunogo bela jelen ba asoro mogo chide kana jo ini yorola donc oni sondia odebe onfe ka fo silame bela jelen karamogo betogola karamogo munu ye yansoro Cheikh Suleiman Damelo Marsani Konewo Cheikh na Jawarawo Demba Bariou Marjallo ko ka afo Haruna Sangare ambe duwa kae ay bonya minka ko akera ala nyana nyagali ni sodia o wasara duwa we Haruna be ka femi nyini mali jamana e mba don tigitigi torote heredo abe ka femi nyini mali dewnye amba don tigitigi heredo torote ambe be duwa kae ala ka deme abe ka minyini jamana nyi ala ka sago dama abe ka femi nyini ka nyesi malima ala ka sago dama deme ere ke baga ka fola adabo kunde ka toin deme no ye association Kadijatul Kubura ka sababu ga ayre ga chesiri barawye ka nyeshi mogowma dali masama no ga ke munu ye anga jamana kono Cheikh Aruna Sangare ayira ale ere chesiri le no kele kele la ambi ala fo ambi ala walinyumando ala mi ye bidon yira ana alhamdulillah anga se ambi asaw bora ambamso sanman defe mi ye Haja Mature jamana kono bi mogo ko Mature iba don ka foko mogo mindo abi hine mogo la abi fantan deme wa abi dine deme donc hukumo konana anga to mi ye mouvement pour l'union des Maliens anga jekulu inti politique jekulu anga jekulu ye Malien deum bi se ka to nyogon fe dakelen fe ka bo dakelen fe donc et puis ka hine sinsi malen dew ni nyogonche kata ka hine te yoro mina ala ka hine te demete yoro mina ala ka demete o muso min don abi hine fantaw na kosobe abi dina fana deme kosobe o kuma ko nana anseram bi wala dayna kana deme lase ama wala sa o deme akase ka lase falatoma ani se ka magatoma kadaka ni bi deme mo deme ika ma deme ma min bi hine ika ma deme ma min bi se ka fantaw deme o kuma na amba ni ala fa ala ka ben sabati malen dew ni nyogonche amba ni ala fa jamana ala ka basigi ka ngadina nyamo bele jilen fo agli jigina mouvement pour l'union des Maliens ninta chien foloy akani barawuke wa ko do na tawla ni nyogona chama ne binake mi se ga to deseba to anga jamana kono olu bi se ga deme plateforme debout sur le rempart wilika jotu masira uye kuna fondi kenelo sigisenga kuna fondi la utokola soba konna na Bamako wala sa ka seka mo hakilina tajo anga finitigila kaw ulu deme nyogonya luna sira fe Amadou Camara anaka jatala Baba Keita ulu likmekenen ka sira ka fe mesoro anga je angulu la je nyogon fe notre combat sera Jekulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ ni politiki mɔgɔ b'o la diinɛ mɔgɔ b'o la denmisɛnnin jɛkulu tɔn b'o la muso jɛkulu tɔn b'o la olu n'a ɲɔgɔnna caman n'an b'a wele
ko plateforme wulikajɔ tuma sera a ye kunnafoni di kɛnɛ in sigi yaasa ka malidenw k'u ladɔnniya u ka baara bolodalenw na wagati nataw la minnu bɛ tali kɛ an ka sɔrɔdasiw olu dogɔrɔma dondonni na ka sabu kɛ waleya cɛjugu minnu y'u sɔrɔ wagati laban ninnu na minnu kɛra Agelhog, Boni, Sumpi ale ni Menaka ni an ka finitigilaka caman ni tora la. Ayiwa an bɛ yan bi dɔwɛrɛ tɛ ka a yira an ka armée nationale la k'a fɔ an bɛ u kɔ an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ u da la terrain kan gɛlɛya caman de bɛ u somɔgɔw da la jamana dun u bɛ ka kɛlɛ kɛ jamana min tɔgɔ la u bɛ ka kɛlɛ kɛ anw minnu tɔgɔ la an y'a ye k'a fɔ anw cɛsirilen tɛ kosɛbɛ u kɔ an ko bi a wagati sera an ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan i kɛra maliyɛn sugu o sugu i kɛra maliyɛn politiki mɔgɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ maliyɛn sugu o sugu an ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka an ka armée jukɔrɔma tonto u somɔgɔw minnu bɛ to u kɔ olu minnu n'u u bɛ sa faso ye k'a fɔ olu kana sa fu la u somɔgɔ minnu bɛ to u kɔ jamana ka i janto olu la walasa a kana fɔ k'a fɔ ko u sara fu an ka kɛlɛ kun ye o de ye ka maliyɛnw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la walasa u ka tugu ka armée kɔ u k'u ka armée dɛmɛ u k'u ka armée senkɔrɔma tintin ni jɛkuluba in n'a a bilali sen kan n'o kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma a ɲɛmɔgɔw ka fɔ la don nataw la u na wulikajɔw caya yaasa ka baaraw boloda baara minnu bɛna kɛ sababu ye ka Mali jamana a ka yɛrɛma hɔrɔnya ani basigi k'o sabati a fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ. Min b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ye Maliko ye o ye armée ko ye an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min barika bonyana kabi 2012 MINUSMA sɔrɔdasi 12,000 ni polisi o de b'an ka jamana kɔnɔ G5 Sahel bɛ ka sigi sen kan Faransi sɔrɔdasi 4,000 ani kɔ o de b'an ka jamana kɔnɔ ka fara an ka sɔrɔdasiw kan mais o ni a ta bɛɛ an y'a ye k'a fɔ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ gɛlɛya la kɔrɔnfɛla yɛrɛ tɛ tugun Mopti yɛrɛ tɛ tuguni Kulikoro région do Segu région do donc o ye fɛn min ye an ka jamana bɛ n'a fɔ bateau min ɲini ka to ji la o kama an ko an ka wuli ten an ka fara ɲɔgɔn kan min b'an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya la an ka sago kunna gɛlɛya in fura ye min ye fo an maliyɛnw yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka wuli k'an jɔ k'an ŋaniya kɛ kelen ye Maliko la n'an ye Mali kisi fɔlɔ ko tɔ minnu bɛ kɔfɛ an bɛ se ka bɛn o ma wagati wɛrɛw la mɔgɔw banna ka bɛn yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛni de nana jamana mago sali de nana an hakili bɛ Rwanda la an hakili bɛ Côte d'Ivoire la an hakili bɛ Somali la min kɛra Centrafrique diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ b'o bɛɛ la donc an t'o kanu o ɲɔgɔn ka kɛ an ka jamana kɔnɔ o de la an wulila joona ka ɲɔgɔn minɛ an ka teliya ka wuli k'an jɔ an bɛɛ k'an ŋaniya kɛ kelen ye Maliko la n'o kɛra an jigi b'a kan k'a fɔ an bɛna fura sɔrɔ an ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min. Plateforme wulikajɔ tuma sera a ka laɲiniw kɔnɔna na n'o dɔ bɛ tali kɛ waleɲuman dɔn k'a ta ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu binna k'u to jamana lakanali binnakun kan ni ka tila k'a yira minnu bɛ yen ko jamana hakili b'u la wa jamana labɛnnen don ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma o n'u somɔgɔw Ala k'an kisi ni ko y'u sɔrɔ. Bi ye don dɔ fana ye bi ye donba ye Mali ka histoire la bi ye an ka sɔrɔdasiw olu jukɔrɔma tintin don ye donc o kɛnɛ kan n'an bi kuma ta a ka kan an ka duwawu don kɛ minnu ni olu ni binna an ka jamana ka kunkɔrɔtali kosɔn Ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu ni olu banalen don ka sababu kɛ olu tun bɛ fɛ anw ka se ka sunɔgɔ ni olu bana min na anw ni juguw cɛ Ala ka kɛnɛya di olu ma an badenw gɛlɛya dɔ bɛ an ka jamana kan a dogolen tɛ maa si la gɛlɛya tɛ fana k'a fɔ ko min ko a daminɛna bi a tayɔrɔ ka jan n'i ko k'a fɔ ko n'i y'a ye anw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka armée dɛmɛ il faut que mɔgɔw ka fɛn dama dama olu k'u faamu d'abord anw ye jɔnw ye anw ye aw de ye aw de ye anw ye anw ye maliyɛnw de ye minnu bɛ bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ a kɔrɔ n'a tilibi Saheli ani Worodugu an bɛ siya suguya bɛɛ lajɛlen bɛ an na wa an bɛ jɔyɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen na dɔw ye gouvernement baarakɛlaw ye dɔw ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ye dɔw ye politiki mɔgɔw ye dɔw yɛrɛ tɛ politiki fan si la dɔw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye an ye kɔlɔsili de kɛ k'a fɔ ko gɛlɛya min ni a ye Mali sɔrɔ bi a gɛlɛya ju n'a fɔra k'a fɔ k'an k'a fɔ an ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ ka tiɲɛ fɔ a sababuba dɔ ye maliyɛnw ka bɛnbaliyaw ye
an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u ka nin kunnafoni di kɛnɛ a kɛra sababu ye yaasa u ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ tali kɛ finitigilakaw gwɛlɛya minnu y'u sɔrɔ wagati laban ninnu na u ka se ka ɲɛfɔli kɛ u kan ka tila ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma min bɛna kɛ sababu ye u ka jamana dogɔrɔma dondon nɔgɔya la cogo min na bɛn ani kelenya kɔnɔ. Bamagancimɔgɔw kɛlɛli kɛlen don diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen de ka laɲiniw ye o de hukumu kɔnɔna na farafinna cɛncɛn kan jamana 5 olu ka kɛlɛbolo sigi sen kan n'u k'a ma ko G5 Sahel mɔgɔ dɔw hakilinataw sera ka sidɔn kɛlɛbolo G5 Sahel kun kan Abdul Karim a n'a ka jatala Dramane Mali olu ka sɔrɔlen wa n'u ka wulikajɔw kɔnɔna na an ka jɛ an k'olu lajɛ. Farafinna tilebiyanfan jamana 5 min farala ɲɔgɔn kan ka finitigiw ka kulu dɔ sigi n'a bɛ fɔ ma ko G5 Sahel n'o ye sɔrɔdasiw ka kulu ye yaasa bamanciya wale min bɛ jamana n'u ni ɲɔgɔn cɛ Sahel jamanaw na u ka se ka kɛlɛ ka bɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ basigi u ka se ka sabati sɔrɔ ni ɲɛtaga baaraw ka se ka jidi u ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na o baaraw hukumu na G5 Sahel ɲɛmaw n'o y'a jamana 5 ɲɛmaw ye u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niger jamana kan ka hakilina falifalenw kɛ walasa gɛlɛya min b'u kan halibi musaka ko la n'o ye G5 Sahel yɛrɛ musakaw ye u ka se ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ halibi ka dɛmɛbagajɛkuluw ɲini o musakaw ka se ka sɔrɔ walasa baara bolodalenw ka se ka kɛ. G5 ko ye hakilina min ye dɔ kɛra la mais halibi caman de bɛ yen parce que n'i y'a mɛn jamana sécurité de don ni sécurité tɛ jamana kɔnɔ jamana tɛ yen dɛ i bɛ bɔ ka taa nasɔngɔ de ɲini ka na don i ka denbaya la i ja wulilen bɛ bɔ i ja wulilen bɛ don nordisiw filɛ nin ye bi an bɛ se ka fɔ ça va un peu an ka kalanko a bɛ ka basculer mais nord la kalan yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ bon ni kalan tɛ jamana kɔnɔ mun de bɛ yen foyi tɛ yen jamana tɛ yen o bon mun nana n'o ye o insécurité de ye bon nordisiw ɲigin b'u yɛrɛ la maintenant parce que n'i y'u ɲininka a bɛ k'u kɔnɔ ko bamakɔkaw ɲinalen b'u kɔ or k'o tɛ an bɛɛ ka ala deli ye de ye ala kana ni basigi ye jamana in kɔnɔ an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la. G5 Sahel sigila laɲini min ye a b'a la ka sabati la lakana sabatira parce que diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn a bɛ daminɛ de i mana dɔn k'a fɔ don min na ne bɛ kɔ o y'i ka ɲɛta daminɛ don bon vraiment ne an ka faamaw sera ka hakilila sɔrɔ ka se ka groupe G5 Sahel sigi ne bolo o ye ɲɛta dɔ de daminɛlen ye an ka faamaw fɛ. Force G5 Sahel a bɛ baara la et puis baara a kan ka kɛ fana opération de don très souvent bon n'i y'a lajɛ i bɛ ka préoccupation c'est-à-dire i bɛ ka haminanko ani Mamadu Yusufu u bɛɛ ka haminanko de ye kelen parce que n'i y'a mɛn ko Mali n'i y'a mɛn ko Mali mura bɛ Mali la o kɔrɔ ye ko Niger kunkolo b'a dimi et vice versa n'i y'a ye Niger fana mura bɛ Niger la o kɔrɔ ye ko Mali kunkolo b'a dimi parce que an bɛ jadidini min filɛ nin ye a bɛ c'est transnational a bɛ fan bɛɛ de o bɛ tiɲɛni k'anw fɛ cogo min o bɛ tiɲɛni kɛ Niger fana fɛ cogo min n'i y'a lajɛ Niger kɔni bɛ da fila yɛrɛ de la a bɛ Mali ta côté la a bɛ Boko-Haram ta côté la. Hakilina dɔw y'a yira k'a fɔ G5 Sahel yɛrɛ sigili ni sisan cɛ laɲini ye fɛn min ye o ma sabati fɔlɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ na janvier kalo kana se an bɛ waati na i ko bi an ka finitigiw caman nin tora a la ka sabu kɛ bamaci walew n'u ye k'o b'a yira k'a fɔ G5 Sahel a dabɔra min kama basigi ni lakana ka se ka sabati cogo min na k'o laɲini o ma sabati fɔlɔ. Force G5 Sahel n'o bɔra G5 Sahel initiative ba yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye jamana 5 k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka basigi sabati cogo min o jamanaw kɔnɔ ka se ka kɛwale jugu ni bingani jugu maaw ka se k'olu kɛlɛ cogo min je pense que ne bolo baara ɲuman don a force min fana sigira sen kan a sigi ni bi cɛ an t'a fɔ k'u ye koba kɛ mais an bolo ko daminɛ don a tagabolo ka ɲi barisa u sera ka u yɛrɛ organiser u sera déjà jamanaw ka u ka cɛbɔw di je pense que o ye koba ye a kɔnɔ déjà stratégie wɛrɛw bɛ sen na ɲɔgɔn yew bɛ ka kɛ a déploiement bɛ sen na an bolo déjà tile kelen ko tɛ san kelen ko tɛ. A ye n dɛmɛ n ka wara faga o y'a sɔrɔ a kunkolo bɛ i yɛrɛ bolo o ye hakilina dɔw ye farafinna jamana minnu fara ɲɔgɔn kan ni G5 Sahel sigi yan'u ka taa fɔ k'u bɛ taa dɛmɛ ɲini diɲɛ jamana wɛrɛw fɛ o kun k'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛnna fɔ la o k'a sɔrɔ laɲiniw ye min ye a tɛ se ka ɲɛ condition minnu kɔ nka min b'a la
fo k'a sɔrɔ u ngo bɔ a siraw fɛ fɔlɔ. Ne mɔgɔ bɛ yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya la a k'a sɔrɔ i yɛrɛ sera ka i yɛrɛ ta bon vraiment n'a fɔra ko i ka musaka gulonnen bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka dɛmɛ la bon vraiment ni o tigi bolo sumayara ni dɛmɛ nali e ka laɲini mun ye o fana bɛ sɔn ka sumaya i bolo. An yɛrɛ denmisɛnninw ka niveau la an ye G5 Sahel denmisɛnninw ka tɔn sigi donc de fait que a bɛ jamana 5 population don ɲɔgɔn na o ye koba ye chaque donna nataw la laɲini caman wɛrɛw b'a kɔnɔ libre circulation ka pankuru sɔrɔ n'o ye aviation ye G5 kɔnɔ tɔgɔ la olu fɛnɛ b'a kɔnɔ donc du point de vue économique fɛn caman bɛ yen aujourd'hui G5 a bɛ se ka fɛn mun ɲɛ a jamanaw ye. Walasa G5 Sahel baara ka se ka kɛ ka se a dan na kulu in kɔnɔna na finitigiw minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ finitigiw 5,000 la an bɛ don min na ko bi min b'a nafolo jɛ walasa baara ka se ka kɛ ka se a dan na o bɛ t'i jɔ euro wari $250 la février kalo tile 23 nata Bruxelles n'o ye Belgique ye ɲɔgɔnlajɛ dɔ fɛnɛ bolo dalen bɛ yen nɔ walasa nafolo kofɔlen ka se ka ɲini ka fara ɲɔgɔn kan. Lagine Conakry jamana kɔnɔna na mankan dɔ wulila ka sanga n'u ka sigida ɲɛmaayaso sigi kalataw ye. Lagine Conakry faba ani dugumisɛnnin dɔw kɔnɔna na mankan minnu ni olu kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 5 bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛ union na kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin mɔgɔw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a sigira sen kan ka bɛn tarata don de ma Fatumata Yaya Kane a b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Laginekaw fe Lagine jamana ministri min ka caw ɲɛsinen do jamana marayɔrɔ kow ma ni o ye Burema Konde ye ale bɔra k'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen ko denmisɛnnin na ka maa 5 de bɔnɛna u ni la ka sababu kɛ tasuma kasara ye Lagine jamana camancɛ kɔnɔ. Lagine jamana sigida ɲɛmaayaso kalafiliw senfɛ karidon kunnafoni dɔw y'a yira arabadon ko mɔgɔ min bɛ Afrique tilebiyanfan tɔgɔ la diɲɛ selege 4 tɔnba kɔnɔ ni o ye Mohamed Ibn Chambas ye ko a jɔra kan k'a yira k'a fɔ ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛ cogo min na lakɔlɔsili fanga ka bonɲɛ Lagine jamana kalafiliw taabolow la a tilala k'a ka nisɔngoyaw yira ka ɲɛsin nin dansako wale ninnu ma min kɛra sababu ye ka dankari bunadamaden dɔw ka ɲɛnamaya la. Lagine jamana tilebiyanfan dugu dɔ bɛ yen ko Kenja gendarmesow ani seereya caman y'a yira ko sigida ɲɛmaayaso kalafiliw kɛra sababu ye ka maa 1 bɔnɛ a nin na ko lakana tigilamɔgɔw ye wulikajɔw kɛ cogo min na fu bɛ se ka siri nin dansako wale ninnu na ka sababu kɛ fanga sinamatɔnw ni u kanubagaw kɛli ye ka dugu kalafiliw jace bɔ so kɛ u ta ye ni o yɔrɔ bi wele nansarakan na ko centre de comptage des votes de la ville ministri tilala k'a ka nisɔngoyaw yira ka ɲɛsin nin waleya cɛjugu ninnu ma a ko cɛbɔ minnu bɛ ka u yɛrɛ jace kalafili niyɔrɔbatigiw ye k'o ye olu ka yɛrɛnɛgɛn jacew ye ko wa ko o mɔgɔ ninnu bɛ ka Lagine jamana politiki bɛnkanw sɔsɔ. Lagine jamana fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔw ani a fanga ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ y'a yira k'a fɔ kabi jagoya fanga wagati min ye jamana mara san 50 kɔnɔ ko namara min ni yuruguyurugu min kɛra ni kalafili senfɛ ko a ɲɔgɔnna ma kɛ. Lagine jamana kuntigi kalafiliw san 2010 ani u ka san 2013 député kalafiliw olu fana kun cɛra ni mankan ani yuruguyurugu waleyaw ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ bi ta ɲɛfɔ an ɲɛna an ka jɛ an k'olu lajɛ. Senegal fabala Dakar Khalifa Sall kungangiri ale bi a bɛ senna araba février kalo tile 7 sɔgɔmada yaba fɛ ani maa min ye ɲɔgɔn sɔrɔ kiiribulon kɔnɔ o ye jamana tɔgɔlama min bɛ kiiri ɲɛmaaya la ni u k'a ma ko procureur de la république o b'a jira k'a fɔ ale ye kiiri ɲɛmaa ye min bɛ jamana ɲɛmaayaso fanfɛ k'o lapasa jango Khalifa Sall a bɛ se coro kɔrɔfɔ gajana u ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka d'a kan Khalifa Sall a mi da kɛ bonbo ye ani procureur de la république ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Basiru Gueye ye ɲininkali kun bɛ boli fɛn min kan procureur de la république ye Khalifa Sall ɲininka yala wari kun bɛ ka taa yɔrɔ min na mairie kɔnɔ i tile la n'u k'a ma ko caisse d'avance a ko bɛ cogo jumɛn yala a kun bɛ yen wa Khalifa Sall ko awɔ kɛsu in bɛ yen u k'a ma ko politiki bilankɔrɔ procureur sina k'i kanto ten ko wa ne b'a nkalontigiya k'a fɔ a kun tɛ yen procureur ma da o ma ni ne y'a nkalontigiya Khalifa Sall k'a fɔ politiki bilankɔrɔ in de ne ni e diɲɛ de ye tiɲɛ fɔbaa ye sa o yɔrɔ bɛɛ Khalifa Sall ye kuma ta a ko n'i b'a dɔn ka
k'a fɔ i danbe i yɛrɛ la mun de kelen na donji da kelen i ma sɔn ka kuma di mɔ n ka n yɛrɛ ɲɛfɔ ko in ka dɛ procureur de la république ye kuma minɛ Khalifa Sall la ko o ɲininkali n tɛ se k'o jaabi ne bɛ ɲininkaliw de tɛngun ka fɛnw bɛɛ lajɛlen jɛya walasa n ka taa mago la barisabu ka d'a kan n ka denbaya bɛ ka n makɔnɔ n b'a fɛ ka taa n da ka sunna a y'o bɔ a da yɔrɔ min Khalifa Sall ko kuma na ko monsieur le procureur o b'a jira k'a fɔ kungo bɛ de da la e de degunnen don a y'o bɔ a da min kɛ procureur de la république ye kuma ta ne k'a jira k'a fɔ maa min degunnen don ni kungo bɛ a da la o ye maaden ye maa min ye faso nafolo ŋanamu kɔrɔfɔ gajanaw ni ɲɔgɔn cɛ kiiribulon ɲɛma ni o ye juge Lamɔti ye o ye kɔrɔfɔ ta ni ka kuma fɛn o fɛn ko bɛɛ k'i janto kiiribulon ka sariyaw la k'u labato procureur de la république ni o ye Basiru Gueye ye a ye kɔrɔfɔ ta ko kura a ko kiiribulon ɲɛma ma ni o ye juge Malɔti ye ale m'a fɔ ko Khalifa Sall ye faso nafolo ŋanamu dɛ a ko kungo de bɛ maaden da la maa min kɛn bɛ ka faso nafolo dun ale ma maa tɔgɔ fɔ ko kumana ko ɲɔnbɔrɔ dɔ bi jɔ nin yɔrɔ in na a kɛlen ka bɔ a da kɔnɔ ko ɲɔnbɔrɔ dɔ bi jɔ nin yɔrɔ in na Khalifa Sall ye kuma ta ko ne m'i bɔrɔn dɔn Basiru Gueye procureur de la république sɔrɔla ka na kɔrɔfɔ ta ni ka kuma nɔgɔya a ko Khalifa Sall mɔ i ye n kɔrɔ ye hali n'i ye n dɔgɔya fana n bɛ se ka yafa i mɔ kɔrɔfɔ in kɔni gɛlɛyalen don kiiribulon kɔnɔ Khalifa Sall a n'a ka lapasabaw olu bɛ fankelen fɛ jamana ɲɛmayaso n'a ka lapasabaw fana bɛ fankelen Farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔn communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO kun gɛn kun bɛ ka bagabagali kɛ ka ɲɛsin Guinée Bissau jamana ma ɲɛmaaw mɔ bagabagani o ma fɛn ye ɲangini o labanna ka ɲɛsin maa 19 ɲɔgɔnna mɔ Guinée Bissau ma ɲɛmaaw la minnu ye jamana ɲɛma Mario Vaz masurunamaw ye ka sabu kɛ ko tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na la Guinée Conakry jamana kɔnɔ politiki ɲɛmaaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Guinée Bissau ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛnka tɛ ka se ka labato maa dɔw fɛ a ma ladɔnniya ka bɔ Guinée Bissau yɛrɛ kabini san 2015 uti kalo la basigi bira ka jiɲɛ ye ka sabu kɛ jamana ɲɛma ni o ye Mario Vaz ye a n'a ka minisiri ɲɛma ni o ye Domingo Simoes Pereira ye u fɔra ɲɔgɔn kɔ o donni kama minisiri ɲɛma Domingo Simoes Pereira a bilara ka bɔ minisiri ɲɛmaya la jamana ɲɛma Mario Vaz fɛ a barata u bɛɛ lajɛlen ye fanga ɲini jakulu kelen mɔɔw ye ni o ye Parti africain pour l'indépendance de la Guinée et du Cap-Vert ye wa olu de bɛ fanga na nka minisiri ɲɛma min bilara José Mario Vaz fɛ ale de ye fanga ɲini jakulu ɲɛma ye CEDEAO kɛlen kɔfɛ ka kangarida gwɛlɛnw kɛ ɲangini in dara ni ka cari ka bɛn ni tarata février kalo tile 6 ye ɲangini in na farafina tile bi yanfa jamana 15 kɔnɔ jɛnti kɛ ni a ye maa 19 ninnu ka se ka munumunu zalo kɛ a kɔnɔw na wasaden 14 ɲɔgɔn na fɛnɛ bɛ yen Guinée Bissau ka denw na olu ɲanginen don fanga ɲini jakulu PAIGC ni o ye Mario Vaz ani minisiri ɲɛma kɔrɔ maa 2 minnu bɛ ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen ka fanga ɲini jakulu ye maa 8 ɲanginen don olu fɛnɛ na fanga ɲini jakulu min bɛ wele ko Parti de la Rénovation Sociale PRSI maa 6 fɛnɛ ɲanginen don olu la ani José Mario Vaz jamana ɲɛma masurunama 5 o maa 5 la a yɛrɛ denkɛ Emerson Vaz bɛ o la janvier kalo tile 30 tɛmɛnen jamana ɲɛma ni o ye José Mario Vaz ye a ye minisiri ɲɛma kura sugandi ni o ye Augusto Antonio Arturo da Silva ye nka farafina tile yanfa jamanaw ka tɔn communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ale min ye surunani donba ye ale y'a yira k'a fɔ maa min sugandilen lɛ nin ye k'o kɛ minisiri ɲɛma ye da Silva José Mario Vaz fɛ ko ani la Guinée Conakry bɛnka bi fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛnka min kɛra sababu ye ka fɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan san 2016 octobre kalo la yanni jamana ɲɛma José Mario Vaz kun ka minisiri ɲɛma da Silva bila minisiri ɲɛmaya la a kun ɲininen kun don a fɛ de a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka wasadensigi kalataw labɛn kalo damadɔ nataw kɔnɔ Nigeriakaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Olusegun Obasanjo ale bɛ k'i bɔ k'i jɔ bi ni ka jamana ɲɛma Muhammadu Buhari bɔrɔndɔ janvier kalo camancɛ la a ye sɛbɛnni dɔw kɛ jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ka minnu ma kɛ mankutu ɲumanw ye a kan wa bi bi in na jamana ɲɛmaakɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ Nigeria ni o ye Ibrahima Babangida ye o fɛnɛ fara bɛ Olusegun Obasanjo kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ général Ibrahima Babangida ale kun ye Nigeria jamana ɲɛmaya ta coup d'état senfɛ coup d'état min ni joli ma bɔ a kɛtɔ san 1985 ka Muhammadu Buhari min bila nin ye jamana ɲɛmaya la k'o de gɛn ka bɔ fanga na o y'a sɔrɔ Muhammadu Buhari kelen min bɛ fanga na bi o fɛnɛ kun ye coup d'état de kɛ dɔ la ni ka nin cogo Ibrahima Babangida san 1993 Nigeria ka denw bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye bɔlɔnkɔnɔnaw na a wajibiyara mɔ a ye fanga bila Olusegun Obasanjo min bɛ ka Nigeria jamana ɲɛma Muhammadu bɔrɔndɔ bi a ka sɛbɛnni nɔ na a y'a yira k'a fɔ bi jamana ɲɛma Muhammadu Buhari lafiya de ka fisa a mɔ ni mandat 2nan ɲinini ye k'a bi san 5 wɛrɛ kɛ
kɛ wali kelen k'a bi san 4 wɛrɛ kɛ bari sabu ka d'a kan ko a ye san 1 ni kɔ min kɛ taa ni ka segi la Nigeria jamana ni Angleterre faaba ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Londres ye k'i yɛrɛ furakɛ ko a kan ka jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ sibirindin bɛ a ka fanga in to ten sa bawo k'a si bɛ san 70 ani san 5 la ka ban o kumana k'i ɲɛsin a yɛrɛ furakɛli ma walasa jamana bɛ se ka jamana ɲɛmaa sɔrɔ jamana ɲɛmaa min bɛ se ka to jamana kɔnɔ ka jamanadenw ka magow ɲɛnabɔ u ye k'o da ka di jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari la ni manda wɛrɛ ɲinini ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Olusegun Obasanjo a ye nin dantigɛli min kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari ma hali a yɛrɛ ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔma u k'u sen tɛ bɛn Muhammadu Buhari a ka cɛbɔya kan ko manda dilanna k'o ka ɲini a ye barisabu ka d'a kan bibi in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa degunnen don kɛnɛya ta fan fɛ o kumana caman gɛmɛ ka kuma fɔ k'i tɔ to a dɛmɛni na a ka se ka jamana ɲɛmaya sɔrɔ kokura o tɛmɛnen kɔfɛ a ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ ni o ye APC ye maa bɛ maa la olu tɔɔrɔlen don a kɔrɔ ka sabu kɛ ko a bɛ bɔ Nigeria fan min fɛ ni o ye gɛɲɛgɛɲanba ye k'a kɛ mɛn ka Nigeria sɔrɔ bɛ ɲɛsin yen mɔ o digilen don maaw la minnu bɛ tilebiyanfan fɛ wali kelen woroduguyanfan fɛ nka u bɛ labanna ka taa bila diinɛ ko binaku fɛnɛ kan barisabu ka d'a kan jamana gɛɲɛgɛɲanba o ye Hausaw ni Fulaw de ye olu silamɛw de ka ca Muhammadu Buhari ye yen ka di maa minnu bɛ woroduguyanfan fɛ olu tɔɔrɔlen don jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari kɔrɔ ko u jɔn bɛ u niyɔrɔ la fasoko la wa kuma bɛɛ sɛnɛkɛla keretiyɛnw ani Fula silamɛw ni o ye bagangɛnnaw ye olu bɛ to ka kari ɲɔgɔn na kuma bɛɛ foroko kɛlɛ Chadikaw ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ fanga ɲini jɛkuluw ka sanga ni waati nisɔngoya taama sigi sen kan fan bɛɛ lajɛlen la k'a tɛna kolokolo bilen tarata février kalo tile 6 u donna nisɔngoya taama kɛbaaw la k'u cancan o kɛra Chadi faaba la Njamena o n'a ta bɛɛ nisɔngoya taamaba ninnu ma k'u dabila nka Chadi minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma a y'a yira k'a fɔ jɛn ti kɛ ni a ye bilen maa k'a fɔ k'i bɛ nisɔngoya taama sigi sen kan bilen wa a ye fanga ɲini jɛkulu ma n'a fɔ k'i b'o sariya sɔsɔ i k'a dɔn k'a fɔ i ka fanga ɲini jɛkuluya yɛrɛ bɛ sin ka ban bawo i ka yamaruya sɛbɛn na ndara k'i la lakana tigilamaw bɔra tarata don ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ siraw bɛɛ lajɛlen tigɛra gaz lacrymogène filila fa bɛɛ fɛ dɔw yɛrɛ y'a yira fanga sinamatɔw kanubaw la k'a fɔ min ye kisɛ yɛrɛ ye k'o tira yɛrɛ dɔ jogin na kɛ nisɔngoya taamakɛlaw la dugu min wele ko SAR a bɛ Chadi woroduguyanfan fɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ mugu manga de fɛnɛ sulila k'olu lakunu ko jɛn ti kɛ ni a ye maa si ka nisɔngoya taama sigi sen kan kabini o kɛra olu fɛnɛ sina ka tasakolon fɔ daminɛ u ka sow kɔnɔ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ tasakolon manga ye jɛn ti kɛ ni a ye bilen fanga ɲini jɛkulu wali kelen tɔn jɛkulu i k'a fɔ de ko jamana ɲɛmayaso ye sariya min da k'o sigi k'i bi ŋwara da o sariya la k'o sɔsɔ k'a bi dan nin na o kumana ko maa man ka ye bɔlɔ kɔnɔ bilen k'i bi nisɔngoya taama sigi sen kan fanga ɲini jɛkulu fɛn fɛn ma n'o kɛ forobatɔn min ma n'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ka tɔnya bi dabila bawo i ka yamaruya sɛbɛn nandara k'i la farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la dolanti ɲɔgɔndan min ni a bɛ farikolo ɲɛnajɛlaw bila ɲɔgɔndan na farafinna farikolo ɲɛnajɛlaw walasa o labɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati Mali jamana maa ɲɛmaw u ye sefa wari miliyɔn 60 ta ka di clubw ma club minnu ni olu bɛna taa Mali jamana jɔyɔrɔ fa o musaka in dili a ma faamuya cogo kelen na o de kama minisiri min ni o ka caw bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ kunkan ko ɲɛnabɔli ma a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka se ka walawalali kɛ o koɲaw kan Yusufu Kulubali ani Abdulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don walasa an ka senandɔrɔnjukuluw ka se ka gan kɛ farafinna ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛw kan kɛrɛnkɛrɛn la min bɛ kɛ sababu ye ni ka senandɔrɔnjukuluw kunkari ɲɔgɔn na Mali jamana ɲɛmaa ka fara ka kotigiw ka wulikajɔ kan franc-CFA miliyɔn 60 o ye de di an ka senandɔrɔnjukuluw ma n'o bɛ ti jɔ senandɔrɔnjukulu 4 na wali kelen a fɔ franc-CFA miliyɔn 15 Stade Mali de Bamako AS Real 11 créateurs joli b'a se o kelen-kelen y'o de sɔrɔ nka maa bɛ maa la jamana in kɔnɔ olu ma kɛwale in faamu cogoya si la o maaw ka faamuya la jamana maa ɲɛmaw ye jamana musaka de ta n'u k'o tila maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ a citalankolon de b'o bolo yen o de kama farikoloɲɛnajɛ kotigi ani maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna nin musaka in na u y'a lajɛ fo ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye. Ministre Layidu Tanɲɛ k'a bɛ président voir effectivement président voir a tilala ka réponse di yan ko promotion bɛ yen ko wari bɛ na donc an ye compétition kɛ effectivement les clubs étaient impatients dɔw yɛrɛ ye lettre ci Konor la ka wari ɲininkali kɛ club dɔw ye lettre ci au niveau du Konor ka wari ɲininkali Konor y répond que c'est le ministère des sports qui a pris le ministère des sports de a Layidu ta kana ministère des sports là donc an bɛɛ kun précisément parce que a bɛɛ b'a dɔn transfert bɛ kɛ cogo min na bibi in na juru bɛ bɛɛ la pratiquement an bɛɛ ka juru bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ dalen tɛ ɲɔgɔn na n'i ko k'i bɛ karisa ka joueur ta i ma ka wari d'a ma a ye nin wari fɔ e m'o wari d'a ma
Atika papier c'est bien pour libérer le joueur. Et les compétitions commencent vendredi. Nous, on a mis un jour où la liste Kafoukan, mais il fallait qu'à valider ici en interne d'abord. Donc, le ministre est né où le lundi, quand il y a fin Warsoro, quoi ben a cheki dama, ne gongo a, on est cheki dama gelea bakono, gelea même bakono, si la ni banque cliente, on ni cheki drama lundi, n'a déposé, en bas sur le journal jeudi, sinon pendant la faut vendredi, doit sur compétition d'amena. Or fait ou be makononina. Parce qu'on est obligé d'être équipement commandé, je pense qu'en cliente quoi, on est obligé d'être équipement commandé. Jour pour que vous préparez, on a travaillé à masse coup d'interne là. Côté mengabra ya shono farsona ja koma, ayara kafo nite war klaye wa war yele tononto bolo nga aka wala wala lula ayara kafo ko tonu irade magobe ni musakanyina. On a ba en crefé ambi, munu ka bonani bolontankula, no sénégalais, no côte d'Ivoire, nan tubulu, nani jorobe on de bulu. Pour que Nani Joro maintenu, il faut que nous nous barre de que Flagnon qui s'est qualifié au moins au second tour. Donc Nanga Laini Fangou demain. Ou sera Mako vraiment, Ningoni Wardou Machekila, ma barake. Katou, Warbena encaissé plus tard, ou quand je retourne à jeu, ou tu n'as licence au soro. Nya Jatimine, ou effectivement, ou tien. Donc ni Wardjeta, Kadouma, ou Bay papier, c'est bien qu'a déjà c'est bien, qu'a Dian, avec la direction des finances et matériel là. Aywa maro de Willimbe ka ke comme Nasro ne ya ke comme war de bi war ban am war klad la jamana beba do war klad konte e mo de bi gelea bukan u ye gelea fonyi nsira jamana kuntigi ma aye gelea aye no kala nga ukuma ni war dia ni sheki bebe bangi baradon ni sheki di mani bangi la Nasro bangi kelendu o ko war be soro clé ngono nga Nasro bangu te klinyi beba don clé saba minimum de do ou bien clé nani. Donc, barak nganga ke mire kama deme kanga ke mikama utna sekake katu numa seka uga transfer waru sara numa seka internet waru sara utna seka bo hotel de kono uyo gela mi foni ne fene ko vraiment tiela nya fo nga baraka nyoko yi ni kelena anga warje duma nama duma amba fe ku deme mina utna seka o deme soro. Donc mo shikela blakuna ko war de bambulo ka distribuer fu non war tambulo ka distribuer jamala kuntigi de deme ke katu balontan kadaye aba fait une crise qui est ban aba fait malien qui se ka balontan ke ande munumbe nu utonye no sang ou be se ka du sport kono agla jigla ma fawye mi frafna sinandana jukulu minum na kungare nyona abeda mena juma dona février garot le kono ndo en fait no faba kono sinandana jikene star morbe ketala julba se alene ser bulisdat ka ba algérie be nyon soro o dongele ano watikele sinandana jigale forle ngofe 11 grater de nyarela aleni Elwa United ka bo Liberia o be kar nyona sibrido daga kele ngonay mi stade malade Bamako ye ani kor war sinandra jukulu mi ba Williams Ville ka fe no o be nyon soro kari don kalot leta ani kele kanu kun fola indala kuru Nigeria ka ga sinandra jukulu mi be no kamako Mouton of Fire oni Mali gonzo be nyon soro ka bo para jugurani wali kele afo Israel de Bamako. Ode be dansi ke bi bamananga kuna foni solo na mo sera faranga wonga kuna foni di sonya ma waso fe ka benini kuma nye kala se auma au ni che kwa nyama dalula la seri natani alama basike au ni au na amena nyo solo ano au ni che au kambe.